Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Save Children Mau u ye wulikajɔ sabati ni ka dɔ fara maaw ka dɔ ta kan maa minnu ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ denmisɛnninakaw ka hakɛ lafasali ma an bɛna kuma o kan bi don kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana sifinnakaw ka tɔn belebeleba ni o ye CNJ ye u ye wulikajɔ sabati ni ka ɲɛsin kɔni kɛ sɛnɛ ka o kɔni kɛ sifinnakaw olu sinsin bere waasa ka se ka jamana yiriwa an bɛna kuma o fana kan bi don kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarakala a y'aw danse kokura dɔnkibaro kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na Save Children Mali maaw u ye lakɔgɔli kɔni bolo da min kɔni ɲɛsinna sifinnakaw olu ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogoya min na hukumu kɔnɔna na u ye maaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka lakɔgɔli kɔni ɲɛfɔ u ye min bɛ tali kɛ sifinnakaw ani an ka jamana cakɛbondaw u ka hakɛw bɛ se ka lafasa cogoya min na o yɔrɔ ninnu na waasa don n'a nataw la u bɛ se ka bɔ u yɛrɛ la cogoya min na ni lakɔgɔli a kɔnɛ kɔni sigira a bɛna kɛ tile 2 kɔni kɔnɔna na ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don sifinnakaw olu kɔni ka kow lafasali ma ni o y'u ka wasabulon ye fo ka taa se maaw ma maa minnu ni olu fana ka wulikajɔ ɲɛsinnen don ka se ka kibaruyaw kɔni lase sifinnakaw tɔgɔ la fo ka taa se maaw ma maa minnu ni olu ka baara fana ɲɛsinnen don min ye sigida ale lakanani koɲɛw mɔ ka denmisɛnninw ka hakɛw lafasa fɛn min ye ni maa damata de farala ɲɔgɔn kan ka se ka lakɔgɔli kɔni ta ka u sɛgɛrɛ laɲini ye mun ye ka se ka faamuya di maaw ma sifinnakaw olu ka hakɛw bɛ se ka labato cogoya min na an ka jamana cakɛbondaw la waasa don n'a nataw la u ka se ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min lakananen don min b'a to u ka laɲini bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati. An ka jamana sifinnakaw ka tɔnjɛkuluba ni o ye CNJ ye u ni an ka jamana ambassadɛrw ni o ye lasigidenw ye olu ka tɔn belebeleba n'an ko ma ko LIAD u jɛra ni k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnfura la sɛbɛnfura min ni o kɔni bɛna kɛ sababuya ye ka an ka jamana sifinnakaw ka u bilasira ni k'u kɔkɔrɔma don baarako ale kɔni ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ɲɛsin sɛnɛ ale bɛ se ka yiriwa u fɛ cogoya min na cakɛbonda minnu ni olu kɔni bɛ bonda dayɛlɛ maaw ye ka se ka u kɔni yiriwa sɛnɛ sira kan ka se ka o baaraw kɔni bolo da jamana in fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ a kɛra an ka jamana sifinnakaw olu ka dɔgɔkun min bɛ kɛrɛnkɛrɛnya k'a ɲɛsin sifinnakaw olu kɔni tɔgɔladon ɲɛnamayali ma a kɛra o hukumu kɔnɔna na babusen min kɔni taara o la o de ye sifinnakaw ani sɛnɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na nin hakilina belebeleba in a kɔni taara k'a ɲɛsin an ka jamana sifinnakaw kɔni ma waasa wulikajɔ kɔni bɛ se ka kɛ ni ka sifinnakaw kɔni ɲɛsin sɛnɛ ale baaraw mɔ k'o kɛ u sinsinbere ye waasa u bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na ni ka se ka jamana in sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni yiriwa dun ka fa o ka se ka sabati sifinnakaw fɛ. Projet muso jigi hokumu kɔnɔna na min ye lafaamuyali kɛnɛ belebeleba kɔni sigira cɛnimusoya ani bange kɛnɛya sabatili kan Yangaso ale komini kɔni kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in a sigira sen kan FED Caritas Suisse ka taa se min ye Chaîne du Bonheur olu ka musaka kɔkɔrɔma don mɔ babusenba 2 o de kɔni taara ni o de ye bange kɔlɔsi ka taa se a filanan cɛnimusoya ale banaw ale kɔni kɛlɛli mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba in a baaraw kɔni laɲɛnamayara musolakaw olu ka tɔnjɛkulu min bɛ wele ko a ye wuli muso danbe de Yangaso olu maaw de kɔni ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɔni koɲɛw ɲɛnabɔ waasa maa minnu ni olu nana nin kɛnɛ in kan u ka se ka dɔnniyaw kɔni sɔrɔ cɛnimusoya bana ale kɔni kibaruyaw ka fo ka taa se bange kɔlɔsi kɔni mɔ don n'a nataw la u ka se ka u sinsin o kan ni ka u yɛrɛw ka kɛnɛyaw sabati. Uti kalo tile 14 ka taa bila a tile 16 la san 2026 FED olu ka jabalaba min bɛ katikaw fɛ yen nɔ u ye lakɔgɔli kɛnɛ dɔ kɔni bisimila min bɛ tali kɛ an ka jamana musolakaw olu ka ɲɛmaya ko fo ka taa se musolakaw olu bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya ale ciden ye cogoya min na jamana in fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ kɛnɛ in kɔni sigira tile 3 kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka dɔnniyaw kɔni di an ka jamana musolakaw kɔni ma babu sen damadɔ kɔni kan min bɛ tali kɛ
kɛ musolakaw olu ka bayɛlɛmali ni ka yɛlɛma ka ɲɛta sira kɔni ta ani k'a da u yɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, fɛn min ye fɛɛrɛ minnu ani dabali min bɛ se ka tigɛ waasa ka kɛlɛw ban an ka jamana kɔni kɔnɔna na, ka o fɛɛrɛw jira u la, ani denmisɛnninnaka minnu ni olu kɔni bɛ don banbanciya wale la, o walew o bɛ se ka kunbɛn jamana musolakaw fɛ cogoya min na u ka nin sigi kɔni b'o la. O babusen kumabaw kɔni kan waasa donna nataw la an ka jamana musolakaw olu bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinba ye jamana in ale fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ taa Tɔnbukutu ale marabolo la, don minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ basigibaliyaw ye ka na u kun kalifa Tɔnbukutukaw kɔni fɛ yen nɔ. U b'a la ka basigi kɔni sɔrɔ dɔɔni dɔɔni, siyɔrɔw b'a la ka sɔrɔ u fɛ, ani fɛn min ye magoɲɛ yɔrɔw u bɛ ka o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ, wulikajɔw o kɔni b'a la ka bolo da waasa ni maa kofɔta ninnu o bɛ se ka to u danbe la cogoya min na, ni ka se ka yiriwa kuntala jan kɔni sɔrɔ k'u to Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la. An b'o daminɛ Congo RDC Ebola bana ko a kɔni b'a la ka cari, min ye jamana kofɔta in kɔni fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. Kunnafoniya laban minnu kɔni sɔrɔla a jirala k'a fɔ ko maa min a yera maa min na, o de ye maa 4,900 bɔɲɔgɔnko ye. Maa 2,300 bɔɲɔgɔnko ko olu de kɔni tanyana ka sababuya kɛ bana in kɔni ye. Fɛn min ye ko banakisɛ in a bɛ ka cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ, ko kɛlɛ kɔni kɛlen don ka a kɛlɛli baaraw kɔni gɛlɛya. Bari sabu maa caman bɛ minnu kɔni t'a la ka se ka furakɛli kɔni sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔni na. Fɛn min ye ani bunahadamadenya dɛmɛntanya o kɔni kɛlen don ka gɛlɛya kɔni lase maaw ma nin yɔrɔ kofɔta in na. An bɛ taa Somali ale jamana kɔni kan, min ye ja kuntalajan ka taa se kɛlɛ banbali mɔ. A kɛlen don sababuya ye ni ka musakako gɛlɛya kɔni ta k'a ɲɛsin denbaya ba yiriga ma, minnu kɔni b'a la ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la. Maa 2,000,000 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ ko olu de kɔni kɛn bɛ gɛlɛya la, minnu kɔni ni baloko dɛsɛ bɛ u la, n'u mago bɛ dɛmɛ teliman kɔni na. Denmisɛnnin minnu ni olu si tɛ tɛmɛ san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kan, k'u caman bɛ yen baloko juguya ani bana jugu de kɛlen don ka taa tugu u la. An lamɛnbaaw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunahadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ, o de kun ye ninnu ye. A lasera ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ. Maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye. A k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.